Dunuya seleke naani keleya tɔnba ONU ale ka secrétariat ni tɔn ɲɛmɔgɔba Antonio Guterres ale senbo o la ye weleweleda kɛ joona ko ka Côte d'Ivoire saridasulaka minnu ni u minɛnen bɛ Mali bolo k'u bila sisan jamanaw fila u ka bɛnɲɔgɔnya o kɔnɔna la ni o ye Côte d'Ivoire ani Mali ye. A ko a bɛ wulikajɔ fɛn fɛn ni o de dabɔra pour que ko ninnu bɛ se ka bila cogoya min na ko a b'o ko kɔrɔmadon ani ka se ka danaya sinsin ani sigiɲɔgɔnya ɲuman ani jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ ni laseli kɛra u ka sɛbɛnfura mun bɔra ani fɛnɛ a ko a bɛ tanuni ɲɛnama kɛ ka sin Côte d'Ivoire ma a ka wulikajɔ la bɛn ani lakana sabatili hukumu kɔnɔna la ONU tɔgɔ la Mali la MINUSMA o senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire ka ni sardasu ninnu minɛlen juillet kalo tile 10 Bamako ani u ka bilali utu kalo camancɛ la k'a fɔ k'u bɛna dankari Mali jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya la k'u bila kiri bolo kan yɛlɛmana ka kɛ ni jamana sigiɲɔgɔnma fila ka mankan ye. Mali fanga tigilamɔgɔw ye ni sardasu ninnu ye i n'a fɔ komi kɛlɛkɛla sardasu wagati min na Abidjan ye ko u nana baara kɛ ONU tɔgɔ de la bɛn tagamadenw ka kokɔrɔmadonni hukumu kɔnɔna la MINUSMA la Mali la.